Faransi ka opération kije bena bɔ Tchad kana Niger. Faransi bɛ ka mabɔ Tchad sɔrɔsiw la dɔɔni ka gɛrɛ Niger président kura Mohamed Bazoum la ko élection kɛr'o sigili la. Pourtant siga kɛlen do o élection yɛrɛ jaabi la Nigériens yɛrɛ fɛ. Faransi ye Tchad sɔrɔsiw soutenu nga a kun bɛ fɛ CEDEAO ka Mali sɔrɔsiw sanctionner. Mɔgɔ caman ye Faransi ka o filani kanfɔya in kɔkɔrɔma don ko Tchad tɛ CEDEAO la ko CAC jamanaw ye Tchad validé donc ko Tchad ta tɛ coup d'état ye ko Mali de ta ye coup d'état ye wa ko Mali kan ka ɲangi. Yala bi an bɛ se k'a fɔ Faransi bɛ k'a bolo segin a kɔ k'a lajɛ ka cohérence don a ka action la Sahel kɔnɔ wa? Aw y'a hakilina fɔ an ye commentaire kɔnɔ. Niger président kura n'ale ye Faransi sisi bere kura ye Sahel kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi walasa k'a yɛrɛ ko ja tubabuw ye ale bɛ to k'an ka jamana n'an ka armée lagosi an bɛ ja o kan malgré que Niger bɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ kɔfɛ o ni ka indice de développement humain na Bazoum ko ale bɛna banban Mali ka accord de appliquer kan ko ka accord appliquer ko fo ka tila ka dɔ fara kan an bɛna o affaire in détail d'aw ma video laban na nka sanu cɛ o hakilina ye min ye Niger président kura in ka discours la Mali kan aw bɛ se k'o fɔ an commentaire kɔnɔ yani 2022 daminɛ cɛ Faransi bɛna ka base belebeleba saba datugu an ka kɔrɔnfɛla la an bɛna o détail d'aw ma ɲɛfɛ an balimaw aw bisimila Mali Sadio kan nin kun y'a dɔgɔkun 2 ye Mali Sadio tɛ ka video publier an b'o hakɛto ɲinikaw fɛ mɔgɔ caman y'a ɲiniya message ni commentaire la ko problème jumɛn de bɛ nka an kun tɛ se ka o répond ka d'a kan problème technique dɔ de kun y'an sɔrɔ n'o kɛra sababu ye an kun tɛ ka se k'an connecter an ka YouTube compte la nka problème min sera ka régler n'Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche nata nka ɲan'o cɛ information minnu fɔra an kɔ an bɛna an da don olu damadɔ la bi. An balimaw sani an ka video in daminɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali Sadio dɛmɛbaga jɔnjɔn dɔ ye Aba Immobilier k'i to kɔ kan ka so jɔ Mali la ka dugukolo san Mali la ka luwanse so ta walima k'i ka so bila luwanse la Mali la Aba Immobilier bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ teliya ani jɛlenya kɔnɔna na. O filɛ nin ye golfu la misiri wami kɛrɛfɛ u ka nɛgɛjuru sira 79 48 55 54 walima 68 89 89 48. Dimanche tɛmɛnen n'o kun bɛ bɛn juillet kalo tile 4 ma an ka sɔrɔsiw ka convoi dɔ attaquera Térézou fɛ Ɲanfuke cercle kɔnɔ leere masurunya la a yirala k'a fɔ an ka sɔrɔsiw ka convoi kun ye mission administrative n'o ye armée bureau kɔnɔ baarakɛlaw ye minnu bɛ sɔrɔsiw ka papier kow ɲɛnabɔ embuscade kɛlen u ripostera kosɛbɛ nka malheureusement mɔgɔ 4 nin tora attaque in na 4 fɛnɛ joginna an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ tabaw la ka kɛnɛya di bananenw ma a yirala k'a fɔ attaque kɔfɛ MINUSMA y'an ka sɔrɔsi joginnenw ta joona ka taa n'u ye Tombouctou o kɔfɛ an ka sɔrɔsiw ye ɲininiw boloda joona ka renseignement caman fara ɲɔgɔn kan walasa ka jugu ka position dɔn attaque in dugusɛjɛ sɔgɔmada joona fɛ an ka sɔrɔsiw y'an ka avion ta ka taa frappe ciblée caman kɛ zone in kɔnɔ an bɛ waati min na i ko sisan an bɛ se k'a fɔ an ka armée de l'air ka frappe kɛra sababu ye ni leere n'a lamini kɛra sens interdit ye terroriste bolo an ka foli b'an ka sɔrɔsiw ye u ka riposte ba in na. Lundi tɛmɛnen n'o kun bɛ bɛn juillet kalo tile 5 ma République tchèque défense ministre dangan kun nana tile 2 visite la an fɛ yan Mali la an ka défense ministre colonel Sadio Kamara ye tchèque défense ministre dangan ko Pegni Thomas reçoit an ka défense ministre so kɔnɔ bakuruba la ɲɔgɔn ye tali kɛ an ka jamana filaw ka baara ɲɔgɔnya siraw kan lakana sira fɛ ko Pegni Thomas y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ani Sadio Kamara kumana dɔ farali kan Mali ni République tchèque ka baara ɲɔgɔnyaw kan ɲɔgɔn ye kun cɛra ni donboloba ye tchèque délégation ye li électrique sabati an ka armée kɛnɛyaso direction ba ma a yirala k'a fɔ donbolo in valeur bɛ t'i jɔ fo CFA $91 na an ka armée kɛnɛyaso direction ba ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel major Mohamed Alpha Diawe ale y'a yira k'a fɔ a sewara kosɛbɛ ni donbolo in na surtout ni waati in na hakilila jigila République tchèque sɔrɔsiw b'an fɛ yan EITM ni Takuba cadre kɔnɔna na République tchèque ka force spéciale 60 ni dɔɔni bɛ ka participer force Takuba la Menaka région kɔnɔ semaine jan tɛmɛnen an kun y'aw ladɔnniya k'a fɔ tchèquew ka o sɔrɔsi ninnu dɔw prokotora u ka baara dɔw senfɛ Menaka région kɔnɔ ka d'a kan u ka mobili yɛlɛla min kan o baara in senfɛ nka heureusement u si ma jogi a bɛ se ka kɛ tchèque défense ministre danga ka visite kunba dɔ fana kun ye ka na bɔ u ka Takuba force spéciale la k'u morale remonter attaque in kɔfɛ an b'aw hakilila jigin fana k'a fɔ Mali ni tchèque ka baara ɲɔgɔnyaw ma daminɛ bi an ka yɛrɛma hɔrɔnya talen président Modibo Keita ni IRSS nɔfɛ jamanaw bɛɛ kun ka di kosɛbɛ a yirala k'a fɔ année 60
daminɛ la URSS tɛmɛnen kɔfɛ Mali ni Tchécoslovaquie de kun ka baaraɲɔgɔnyaw fanga kun ka bon kosɛbɛ. Air Mali plɔti fɔlɔ n'a technicien fɔlɔw caman formera Tchécoslovaquie wa Mali wari fana kun bɛ dilan yen nɔ n'o ye franc malien ye. 92 Tchèque ni Slovaquie farala wa an bɛ don min na i ko bi olu fila bɛɛ bɛ Union européenne na. A hakilina ye min ye Mali ni République tchèque ka baaraɲɔgɔnyaw kan aw bɛ se k'o fɔ an ye commentaire kɔnɔ. Mardi tɛmɛnen n'o kun bɛ bɛn juillet kalo tile 6 ma président Assimi Goïta taara bɔ an ka sɔrɔdasiw la Sévaré camp kɔnɔ. A yirala k'a fɔ an ka jamana ye fɛɛrɛba minnu boloda baloko dɛsɛ kɛlɛli kama. Président Assimi Goïta taara o baaraw koromo karili la Mopti région kɔnɔ. O senfɛ a taara bɔ an ka sɔrɔdasiw la Sévaré camp kɔnɔ. Président Assimi Goïta taara bɔ an ka sɔrɔdasi bananenw na infirmerie kɔnɔ k'u fo ka nɔgɔya da k'u ye. O tɛmɛnen kɔfɛ a taara centre kɛlɛbolo poste de commandement la ka taa ɲɛda opération taabolo ni sɔrɔdasiw ka condition kan. Président Assimi Goïta taara hommage fana kɛ an ka sɔrɔdasiw ni jamana wɛrɛ sɔrɔdasiw ye minnu sara an ka jamana kumabɔli la. O kɔfɛ président Assimi y'a adressé an ka sɔrɔdasiw la. A y'u fo kosɛbɛ u ka yɛrɛ di ni faso baara la. A y'a yirula k'a fɔ an ka armée bɛ premier ligne kan Mali kumabɔli la ko baara min don a ka gɛlɛn kosɛbɛ nka ko sɔrɔdasiw ka donni da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko de bɛ se ka kɛ sababu ye ni laɲiniw bɛ sabati. An ka foli b'an ka sɔrɔdasiw ye u ka su ni tile wulikajɔw la walasa k'an ka faso lakana. Semaine tɛmɛnen Mali, Burkina ani Côte d'Ivoire chef d'état-major général ye ɲɔgɔn ye Abidjan ka taa kuma opération ba dɔ kan k'a ta lundi juillet kalo tile 5 ka taa bila mercredi juillet kalo tile 7 ni jamana saba ninnu chef d'état-major général ye ɲɔgɔn sɔrɔ Abidjan walasa ka kuma opération tourbillon vert résultats kan. A yirala k'a fɔ opération tourbillon vert ye opération ba ye min kɛra Mali, Burkina ani Ivoire sɔrɔdasiw fɛ jamana saba ninnu frontière la. Hakili la jigila ni waati laban ninnu na attaquew kun cayara kosɛbɛ Ivoire ni Burkina frontière la wa attaque damadɔ fana kɛra Sikaso région kɔnɔ. Opération tourbillon vert kɛra sababu ye ka nin yɔrɔ kofɔlen ninnu population hakili sigi wa a kɛra sababu ye ka baaraɲɔgɔnyaw sinsin kosɛbɛ jamana saba ninnu finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni opération ba in senfɛ terroriste 4 moto 3 ani mugu jugu dilanminɛw caman neutralisera. Téléphone caman minɛna sigana mɔgɔ 64 fana minɛna k'a ɲininka. Aw hakilina ye min ye opération tourbillon vert kan aw bɛ se k'o fɔ an ye commentaire kɔnɔ. Mercredi tɛmɛnen n'o kun bɛ bɛn juin kalo tile 30 ma terroriste dɔw ye Suède ka takuba force spéciale ka patrouille attaqué an ka kɔrɔn fɛ. A yirala k'a fɔ Suède force spéciale y'u to patrouille la kisɛ caman commencera ka ci u la ko kisɛ ninnu kun ye gros calibre ye dɔw ye marifa kisɛ kumabaw ye nka heureusement ko sɔrɔdasi ninnu bɛɛ sera ka segin kan kɔnɔ k'a sɔrɔ fɛn mun sɔrɔ. Hakili la jigila an bɛ don min na i ko bi Suède sɔrɔdasiw bɛ ka participer MINUSMA ni EITM la wa u ka force spéciale 140 ɲɔgɔn bɛ an fɛ yan Mali la task force takuba 4 kɔnɔna na. Olu natɔla ni hélicoptère Black Hawk 3 nana walasa ka takuba opération nɔgɔya u bolo. Aw hakilina ye min ye Suède sɔrɔdasiw nali la k'an dɛmɛ terrorisme kɛlɛli la aw bɛ se k'o fɔ an ye commentaire kɔnɔ. Mercredi tɛmɛnen n'o kun bɛ bɛn juillet kalo tile 7 ma Mali EITM ɲɛmɔgɔya dira Allemagne ma. EITM n'o ye européen ka mission ye min dabɔlen don an ka sɔrɔdasiw formeli kama. Ale ɲɛmɔgɔya kun bɛ Espagne général de brigade Luis Heres Gracia bolo nka mercredi a dira Allemand ka général de brigade Jochen Doyer ma. Général Jochen Doyer ko a bɛna général Luis Heres ka baaraw tɔw lase n'o ye EITM centre de formation magɛrɛli ye an ka sɔrɔdasiw la front na n'o bɛna kɛ sababu ye ka sɔrɔdasi caman former joona terrain kan nɔgɔya la. O baara ninnu hokumu kɔnɔ EITM ye centre dɔ dayɛlɛ Segu, Sévaré ani Gao. Allemand ka général de brigade Jochen Doyer ko a ka mandat kɔnɔna na a bɛna continuer ni baara ninnu fɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ Allemand jamana fana y'a yira k'a fɔ u bɛna dɔ fara u ka engagement kan EITM na k'u bɛna instructeur 150 wɛrɛ bila ka na fara u ka EITM contingent kan. Hakili la jigila an bɛ don min na i ko bi Europe sɔrɔdasi 950 ɲɔgɔn bɛ Mali la EITM cadre kɔnɔna na. Aw hakilina ye min ye an ka sɔrɔdasiw formeli la EITM fɛ aw bɛ se k'o fɔ an ye commentaire kɔnɔ. Nin y'a kalo 3 ye task force takuba ye fanga sɔrɔ k'a ka opération daminɛ an ka kɔrɔnfɛla la. U ka mandat fɔlɔ kuncɛra ni kalo in kɔnɔ. A yirala k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi Europe jamana 8 engagelen don takuba la n'o ye Belgique, Estonie, France, Italie, Pays-Bas, Portugal, République tchèque ani Suède. Pour le moment force spéciale 600 ɲɔgɔn déployelen no terrain kan. France ka 300, Suède ka 140 ɲɔgɔn a tɔ 160 Estonie ni Tchèque ye. Takuba ka baara ɲɛsinlen
sigilen don an ka sɔrɔdasiw conseilli u kɔkɔrɔma doli an'u dɛmɛli terrain kan terrorisme kɛlɛli la. U tagayɔrɔba ye u ka MENACA base ye n'u b'a fɔ ma BOA base opérationnelle avancée. Takuba daminɛli ni sisan cɛ force spéciale ninnu ye mission 300 ni kɔ de kɛ MENACA na lamini la n'a bɛ fɔ ma l'Heptago malien. U ye terroriste caman neutraliser ka caman minɛ. U ye terroriste ka minɛ caman fɛnɛ minɛ. A yirala k'a fɔ an ka armée ULRI participera Takuba ka ni mission ninnu tila bɛɛ la. ULRI n'olu ye unité légère de reconnaissance et d'intervention. Olu ye an ka armée unité spéciale ye minnu formelen don Takuba force spéciale fɛ. A yirala k'a fɔ mandat filanan labɛn cadre kɔnɔ Takuba force spéciale bɛ ka u ka MENACA base labɛn ka OTAN sɔrɔdasiw makɔnɔ. A tɛmɛ olu bɛ n'u occuper Takuba logistique la. O tɛmɛnen kɔfɛ labɛnw fana bɛ ka sabati ka Urumani ani Italie force spéciale kɔnɔ. Italiens natɔ bɛna n'u ka hélicoptère dɔw y'u fɛ. A hakilina ye min ye Takuba ka mandat fɔlɔ in kan aw bɛ se k'o fɔ an ye commentaire kɔnɔ. Vendredi tɛmɛnen Macron ni G5 Sahel jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye visioconférence la walasa ka kuma Sahel lahalayaw kan. Niger président Mohamed Bazoum kun bɛ Macron kɛrɛfɛ Faransi nka jamana naani tɔ ninnu ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye kɛ visioconférence la k'u to u ka so. Bakuruba la ɲɔgɔn ye tali kɛ opération Barkhane banni ani Faransi ni G5 Sahel jamanaw ka labɛn kuraw kan. A yirala k'a fɔ Faransi bɛna ka Tessalit, Kidal ani Tombouctou basew datugu yanni 2022 cɛ. Wa ko Faransi ka Sahel sɔrɔdasiw bɛna bɔ 5,000 ani 100 la ka jigi 3,000 ani 2,500 furancɛ la. Opération Barkhane Kije kun bɛ N'Djamena Tchad nka Macron ko Takuba Kije bɛna sigi Niamey Niger. Tiɲɛ n'o k'a fɔ Niamey ka surun Takuba ka zone d'intervention bila n'o ye zone des 3 frontières ye ka tɛmɛ N'Djamena kan nka jateminɛlikɛla caman y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ni Idriss Déby kun bɛ balo la Faransi kun t'a banban Niger kan ka Tchad to yen walasa ka dɔ bɔ a ka filanikanfɔyaw la ka cohérence dɔɔni don a ka action la. Faransi bɛ k'a mabɔ Tchad sɔrɔdasiw la dɔɔni ka gɛrɛ Niger président Bazoum na ka d'a kan élection kɛra o sigili la nka an bɛna yira la ɲɛfɛ k'a fɔ Nigériens ma sɔn o élection in jaabiw ma fɔlɔ. Pourtant waati kɛra caman kun bɛ ka Faransi ka filanikanfɔya kɔkɔrɔma don ka Mali sɔrɔdasiw lagosi ka Tchad ka situation justifier ko Tchad tɛ CEDEAO la ko CEAC jamanaw ye Tchad validé donc ko Tchad ta tɛ coup d'état ye ko Mali de ta ye coup d'état ye ko wa ko CEDEAO kan ka Mali sanctionner i n'a fɔ Faransi kun y'a laɲini cogo min na. O hakilina ye min ye Faransi ni G5 Sahel jamanaw ka baaraɲɔgɔnya kuraw kan aw bɛ se k'o fɔ an ye commentaire kɔnɔ. Niger président Mohamed Bazoum ye kuma caman fɔ an ka jamana n'an ka armée ma conférence de presse dɔ senfɛ. Président Mohamed Bazoum ni Macron ka conférence de presse dɔ senfɛ a ye kuma caman fɔ an ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka armée n'an ka transition ɲɛmɔgɔ. Hakilila jigila ale Mohamed Bazoum kelen de kun y'a fɔ a sigilen kurani k'a bɛna a ka agenda diplomatique banban Mali kan ko a diyara mɔgɔ ye accord d'Alger mɛ appliqué a ma diya mɔgɔ ye accord d'Alger mɛ appliqué wa ko accord mɛ appliqué fo ka tila ka dɔ fara a kan. O waati a ka o kumakan ninnu ye polémique ba créé nka an ka autorité ma sena ta ni sigi ta u ye Niger ambassadeur wele k'u dantigɛ. Mohamed Bazoum bɛ fɛ ka banban Mali accord d'Alger application kan k'a sɔrɔ ale ka jamana n'o ye Niger ye a bɛ waati jan bɔ o ye laban ye diɲɛ jamana tɔw cɛla développement ko sira fɛ. Pourtant a bɛ waati jan fɛnɛ bɔ Faransi ka courant fanba bɛ bɔ Niger uranium na nka courant tɛ Niger kɔngɔ ni sɛgɛn bɛ Nigériens la. O bɛɛ n'a ta Bazoum ko a b'a banban Mali ka accord d'Alger appliqueli de kan. Démocratie kuma fɔbaga ka ca nka wale tɛ bɛɛ la. Mohamed Bazoum n'ale ye Niger président kɔrɔ Mohamed Isufu masuruyalamɔgɔ n'a ka danayalamɔgɔ ye a sigili mankanw cayara kosɛbɛ Niger jamana kɔnɔ. Élection résultat bɔlen Nigérien bayirika bɔra ka manifester ko namara kɛra mɔgɔ 2 ni tora o manifestation ninnu na mɔgɔ 400 ni kɔ fana minɛna k'u datugu wa Bazoum ni mɔgɔ min taara deuxième tour la n'o ye Mahaman Ousmane ye o ye plainte don CEDEAO cour de la justice la kɔsa in na juin kalo kɔnɔ ko fanga ye namara kɛ k'a di Bazoum ma wa ko namara ninnu prévu b'ale bolo. Ni Mohamed Bazoum tilala a sigili sɛbɛncɛli la Nigériens yɔrɔ a ka banba dɔ farali kan Niger ka indice de développement humain kan min ye Sahel problème ye an bɛ jɛn k'olu ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ nka a man kan ale ka to ka taa sigi médiaw kan k'an ka jamana n'an ka armée lagosi. O hakilina ye min ye Mohamed Bazoum ka nin sortie in kan aw bɛ se k'o fɔ an ye commentaire kɔnɔ.